Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme alhamdulillahi waliyu salihin summa salatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi tayyibin wa sahabatihi al-akyar wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin ambade tebe Cherifla lajeba mali kono mali kokan ka ufo ka wale nyumando sanga ani wati ka ala tanu ala minye nyumankela ko semero ka kishini nema nyini akoke Muhammadu Rasulullah kan ale min chira akaramogolama bi wajuli kene kono ambawla dunya ka fo Amin Niamana islamia demeton jakulu mimbe na fama ko izharuddin ulu ye wajuli kene basigi min kera février kalo kile mugani kononton san bafla ani muga ka denfaya takadi ijma nyemogo komini ena ankaramogo Muhammad Sise kene inshiriara ni alislamia jamakulu baka boli bara nyere nundona ni folikan ani ambalakaw boli kuka walandaw di anga je kulu sheria nyogon fe اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم وبعد أقول في قولي ربي اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله. أمبال ما الإسلام. نعم. كبوك أنجو كنينغا. أيوة. ني أنتانتي. أها. هوي تيرا. الله كاتيرا. كان أنجو كاكا مرفو. أها. والله يا فتكمنا أتتم أوكا. وجراني. مسومين سيغلي فلاني. أني بالكوني. ala kanum badu ala kira kanum badu ala kira kanum bau kanum badu Allah akbar ala kira kanum bau kanum badu wallahi wace ni ay tara ke kanum aha amma kanum ala kira kanum odo dara ni naba aha wallahi so tu ko fa ni saya tata adila kontrol ni naba anaba Allah akbar Allah Ta'ala kanun mbula ala kira kanun mbula ala kira no fe mo kanun mbula wallahi mani wa folo uboro la koy ni aw kira mareli ko ala kama ala kira kama wallahi abamene akira ala fe ka ka ala kira fe ni o ke Suleiman ya ki yirai mun kira sise min kele fe parel lebe ndo amena ala jondo ala kira kanun badu onna auna no keneka mama ya sembwa kono kana ala kira ka keneka kana siga ni saya kofe kana siga gal dina kola ayo bismillah amba ina ala fe ala ka ke shi ala ka ke kenay ala ka ke garde nyumay karamo ala ka akako ala ka sangorota ala ka tanye amo nyina ala fe kenan min sigi le fleni ala kana danima ya rabbi ala ka keshi baray ala ko ka kala kama o kuma na ka bo kana mbamso ntanti kana ka foli fo islame unya islame temana musulman na umanya paren nyako ayake ala taide o kuma na mbali na ala fe ala ka kai shi ana ka demsene ala ka kai shi ala ka kai kine ala ka kai garzo nyumai kene tigi yire no e Suleiman jaray ala ka kai shi ala ka kai kine no ta ta janna qawli mana amba fa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wadkhulna al janna mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin bi hurmati muhammad alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman Islam on bekuma en tant que secrétaire général du groupement spirituel musulman du Mali de Niamana bekuma en tant que l'un des imams de Niamana imam Sada Doumbia alemi
groupement président d'honneur ye ani Bilali Kansa ye ale min ye groupement président exécutif ye ani a Cheikh Ibrahim Jara ale min ye Niamana alimami bɛɛ fana ka ɲɛmɔgɔ ye ani en tant que guide spirituel aussi de Ahlu Sufa de Niamana ko ka bɔ ka na an balimakɛ n'o ye Sulemani ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn ale de bɛ a ye nin baara min kɛ nin ye diinɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen de ka baara ye ka da kan ni an y'a jateminɛ bi jɔyɔrɔ min bɛ an na bi an diinɛmɔgɔw la misiriw kɔnɔ wajulikɛyɔrɔ la o ye denmisɛnninw ka kɔlɔlɔ de ye a ma dogo mɔgɔ si la denmisɛnninw bɛ ka kɔlɔlɔ min lase diinɛmɔgɔw ma denmisɛnninw de bɛ diinɛmɔgɔw nani denmisɛnninw de bɛ dugutigiw nani denmisɛnninw de bɛ cɛkɔrɔbaw nani donc ni jɛkulu sɔrɔla jɛkulu min bɛ denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ani walasa kojugu ka dabila vraiment diinɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka bɔ ka an ka alimami n'o ye a Cheikh Sulemani Jara ye ka bɔ ka a fo ka waleɲuman dɔn an ye jɛkulu fɔ an ni Sulemani fana bi jɛ ka nin baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ alimami do groupement mɔgɔ do Ahlu Sufa fana mɔgɔ do donc o de kun do nin ye n ka cibagaw ka kumakan de ye ko ka bɔ ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka dugawu kɛ tɔn ye yarabi ala ka barika don tɔn na ala ka barika don an yɛrɛ la denmisɛnninw ala k'u kɛ sini ɲɛsigi ɲumanw ye ala k'u kɛ an kɔ ɲumanw ye ala ka jamana jɔlen to kira na su bonya kama sallallahu alaihi wasallam an bɛ para yɛrɛ fo n'o ye Mohamed Sise ye ale ye an ɲɛmɔgɔ de don an bɛ ala fo an bɛ Allahu taala tanu an bɛ Allahu taala waleɲuman dɔn Allahu taala min wulada in na jira an na an sigira hɛrɛ ya rabbi Allahu taala k'an fili hɛrɛ alhamdulillah an badal silamɛw an bɛ Niamana yan bi na kun fɛrɛ t'an na sigi kun fɛrɛ t'an na ala ko don denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka tɔn créer k'a kɛ izharu dini donc alimamu tɔgɔra ani Niamanakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔra ko kuma ko ka baara daminɛ tɔn in na an ka dugawu kɛ tɔn ye tɔn in ya rabbi ala ka barika don tɔn in na ya rabbi an bɛna kumakan minnu fɔ ala k'ani Allahu taala ta bɛn an bɛ ko min ɲini an bɛ laɲini min ɲini tɔn in na ya rabbi Allahu taala k'o kɛ tɔn in sago ye an bɛ dugawu kɛ an bɛ sigida min na an bɛ hɛrɛ min ɲini sigida in na Allahu taala k'o d'a ma an bɛ sira tɔɔrɔ fɛn o fɛn ala k'ani silamɛw bɛɛ lajɛlen kisi a ma tɔn in min sigira an bɛ dugawu kɛ an ye tɔn in an y'a kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ ya rabbi tɔn in ala ka kɛ ala ko ye kuma minnu bɛna fara ala k'ani sababa bɛɛ dugawu minnu bɛna k'ara ya rabbi Allahu taala ka bɛɛ lajɛlen labi an ka dugu an ka jamana gɛlɛya min b'a la an y'a jira ala la an y'a kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tigɛ ya rabbi ala k'an ka dugu ye ala k'a kalifa ala ka an ka jamana kalifa ala k'an ka dugawu jaabi sɔli ala muhammadin ka an fa ɲumanw fo ka an ba ɲumanw fo wallahi a ka kan naamu a ka kan an bɛ yan bi naamu an bɛ ala ko baara de la o cɛ denmisɛnniya don wallahi o kuma an bɛ fɔlɔ naamu an bɛ mun ɲini maakɔrɔw fɛ naamu u k'an dɛmɛ ni dugawu ye maakɔrɔbaw b'a dɛmɛ ni dugawu ye ɲɛnamaya baaraw don o cɛ ala ko baaraw don o cɛ denmisɛnniya kow don ani fili caman bɛ taa o cɛ nka ka se k'o hakilila sɔrɔ ni ala sɔnna k'a ye k'a fɔ ko ala ta ko de bɛ laban o cɛ mɔgɔ minnu y'o hakilila sɔrɔ naamu an y'a ye an faw la o cɛ an b'a fɔ k'an y'a ye an baw la o cɛ ka d'a kan an y'olu de sɔrɔ sira ɲuman kan wallahi sira jɛlen kan o cɛ ni ka sɔrɔ ka sira nin minɛ o cɛ ka baara kɛ na n'o ye ala ta ye naamu n'o ye ala kira ta ye wallahi ka foli lase naba bɛɛ lajɛlen ma inshallah foli kɛ Ɲamana sigida bɛɛ lajɛlen ye o cɛ kuma ka foli lase an ka karamɔgɔ ɲuman ma n'o ye Sulemani Jara ye wallahi k'a fɔ k'a barika da foli ni tanuni bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fana ye o cɛ an bɛ dugawu kɛ tɔn in ala k'a barika ya rabbi ya ma ala ka an kanu don ɲɔgɔn na ya rabbi ya ma ya rabbi ala k'a kɛ ala ta ye ya rabbi ala k'aw ni tɔn in ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ setigi ala faama sago ye ya rabbi ya ma ya rabbi ya ma o dakuruɲɛ fila de kun bɛ fɛ ka fɔ o diyara n ye salamu aleykum warahmatulahi bɛɛ fo silamɛya la n bɛ dugutigi fo n'o bɔra yen an b'an ka alimamiw fo olu minnu kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ka lase anw ma ni ka silamɛya jidi n'o bɔra yen n b'an ka karamɔgɔ yɛrɛ fo n'o ye Usazi Jara ye an b'a fo kosɛbɛ ale de ye anw fara ɲɔgɔn kan ni ka an bila ka diinɛ lase n'o ye kalanbulon ye
samedi no o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ani fa ni baw ani denw ani kɔrɔw fɛn fɛn sen y'a se yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'o ye silamɛya ka foli ye n'o ye assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an ye kalan de y'anw se nin ma n b'a ɲini an muso tɔw fɛ bɛɛ ka wuli an ka kalan kɛ kalan de ye an bɛ bi tile min na kalan in de ye bɛɛ laban mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na foyi tɛ silamɛya bɔ o de tun bɛ ne fɛ kuma ka gɛlɛn ne ma dɔn ne donna mun kasila ka yafa n ma ka bɔ k'an ka dugutigiw fo k'an ka alimamiw fo k'an ka sotigiw fana fo olu de sɔnna an ka bɔ ka taa kalan kɛ k'an ka karamɔgɔ fo denmisɛnnin min sigilen filɛ a hakili ka bon kosɛbɛ a y'anw de fara ɲɔgɔn kan an bɛ kalan kɛ ala ye don o don mercredi yira an na ani samedi kalanbulon dalen don muso bɛɛ de ye a bɛɛ bonya b'a la an bɛ fɛ jama ka caya ka tɛmɛ nin kan halisa o de ka d'an ye yan'o cɛ an bɛna foli minnu kɛ ka bilasirali minnu kɛ o ye silamɛya ka bilasirali de ye an balimamuso dɔ bi yan an bɛna ɲininkali k'a la yan'o cɛ an b'a ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na yan'a tɔgɔ ka jamu fɛnɛ k'a fɔ ne fɛnɛ bɛ n présenter madame Touré Batoma Samake ka bɔ Ɲamana yan nɔ donc an b'an balimamuso ɲininka sisan a ka tɔgɔ n'a jamu fɔ an ye après a bɛ tila ka ɲininkali dɔw jaabi tuguni balimamuso i salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Mɔgɔ mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se kɛnɛ in na yan an bɛ bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo nabaga kelen kelen an b'an ka dugutigi fo a n'an ka alimami a n'an karamɔgɔ n'o ye ustaz Solomani Jara ye n'o ye ne yɛrɛ den ye ne tɔgɔ madame Tabure Sanata Tarawele ka bɔ Ɲamana yan nɔ. Assalamu alaikum. Sanata o diyara an ye Sanata ne bɛ fɛ k'e ɲininka silamɛya ye mun de ye an b'a fɔ silamɛya ye mun ye dɛ Sanata. Assalamu alaikum. Silamɛya ye fɛn min ye an ye fitinin min kalan ka bɔ an ka kalanbulon na n bɛna lase n balima cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma. Silamɛya ye fɛn ye sariya don Ala subahana wa taala ye min di kira Muhamadu alayhi salatu wa salam ka na d'a ma tɔw ma k'u ka diinɛ ɲɛdɔn n'a ye silamɛya ye o de ye ni fili min yera a la o bɛ kɛ ne ka kalandenya fili ye n ye min faamuya o y'o ye. Balimaw faamuya dɔɔni kɛra silamɛya jɔlen don mun kan dɛ madame Tabure. Madame Touré jɔlan kɔni bɛ silamɛya la e yɛrɛ m'a fɔ sisan ko kamera jɔlen bɛ pied 3 kan wa silamɛya jɔlen bɛ pied 5 kan silamɛya jɔla ye jɔlan 5 ye ka bɔ k'o fɔ an balima silamɛw ɲɛna ni pied 1 karila o y'a tɔ bɛɛ tiɲɛni ye a b'i n'a fɔ n'i ye pied 1 bɔ nin kamera in na sa a tɛ se ka jɔ cogoya min na silamɛya fana b'o o cogoya la silamɛya ye jɔsen 5 ye silamɛya jɔsen fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye kalimatu shahada ye ka seereya k'a fɔ ko Ala bɛ yen Muhamadu y'a ka ciden ye o ye silamɛya jɔsen fɔlɔfɔlɔ ye a filanan ye mun ye ka seli jɔ Ala subahana wa taala ye a filanan o ye ka jaga bɔ ye a sabanan o ye ka sun Ala subahana wa taala ye a naaninan o ye ka hiji a duurunan n'a sekeri ye. Alhamdulillah an ka wajulikɛla o ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Suleiman Jara a ye laseliba k'an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ n'ale ye Izaharudini yɛrɛ ka karamɔgɔba ye muso jɔyɔrɔ ani adamadenya tacogo ɲuman an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Allahumma salli wa sallim ala rajulir rijali wa batalil abtali al-kamilil akmali wal jamilil ajmali Abu Fatimata al-Batuli wa ala alihi subulul ma'ali wal kamali wal jamali. Ikhwatal hudur, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Makono sindi ko fani setige ala fama ye. Hinani makari ko nyini ala fe
ka caya Abdullahi ka ɲɔsɔrɔ bali kan ni nga a jidi ka kurakuraya ba minata ka diɲɛ jigi faden kan ni nga o caya ka kɛ adamadenya yɛrɛ kisiba kan cɛba min ni Allah subhanahu wa ta'ala ye ale kanuni kɛ setigi ala faama yɛrɛ de kanuni ko قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله محمد المصطفى كو تمنا منا نيچوكا ولدا چايارا كو امبي علافه مسوكا كما چايارا كو على كدي اني على كو محمد افو ينايا سورلاوكا على كانو كو اجلندو تيكي تيكي ukatugu ekira ko ka illa batu hinani makari ami o jidi kiraka ana sumu ko sanu bela jele ana ka sahaba jima be ani ala jon kelengere na bela jele fokata se kiyama jodoma makono ni amboraye billet le 29 deuxième mois 2020 anzigi me kenaka kenem minyi ala ko o kene anzigi mesigila sigi min ni kun wɛrɛ ti ala fo n'a bɔra diɲɛ dakun na diɲɛ dana tari dabɛn bɛɛ lajɛlen na se ka lafiya cogo min na wa dabɛnw tɛ se ka lafiya fiyewu fo a ka sɔrɔ la ala ye maaden di dabɛnw ma min bi dabɛn tɔw bila lafiya o sira kan o ye kiraw ni nabi ɲumanw ye wala kiraw ni nabi ɲumanw ka wele dali mɔgɔ o mɔgɔ ye o wele jaabi bɛɛ lajɛlen bisimila makɔnɔ an bi ɲamana dugutigiw fo ka karamɔgɔw ni alimamiw ni dɔnnibaw fo n yɛrɛ kalanfa cɛ min ni a ye ne sigi kilasi kɔnɔ kanga la k'a sɔrɔ n di foyi dɔn ni o ye fadilatu sheikh Muhammad Sisi Allahu yahfazuhu makɔnɔ ma kala ma nɔgɔ ayi o de la Allah subhanahu wa ta'ala tumana min na ni a bi kuma adamaden ka dali kan a nana ni a tɔgɔ dɔ ye ko ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karimi arabu kan bɛ n'aw biɲɛ makɔnɔ aha ko kerimu o ye masa fɔnisere masaba nka na suratul alaki kɔnɔna na اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم alakum Muhammad kalanke ni imma tokoy Muhammad kalanke ni imma ka ya mariyay mam min ka fon seriya qola day fon seriya nasku jumene ko allama al insana ma lam ya'lam jaka mam min ti doni ke ka ulla doniya o de fon seriya yere qoday o kuma kalanfa ani nemanye kumi waso doni bunakuka makono ode kama muluku solomana kuma kadi bi uladaina tallahi bomba do mbiche unyefe mbi muso unyefe minu nyene kala femina umanja fa umanamara okuma Muhammad Sisi abarka iye makono ni tenkera ne fayi yoro la yoro mini ne Sulemana Fati si se kera ne bayi yoro la yoro minna ni Sulemana Bati on na manye ka fo ko ni balmo farla nyonga ko anga dina ko damine ni o ko bela jele bonya madi sisema ne kɛra fitiri wale
fitiri wale dun ni yɔrɔ ti setigi ala fama ka hinɛ la chaque Cissé bi y'i foli do ye i denkɛ ani ka kalanden makɔnɔ n'an bɔra yen siki denba n'o ye an balimamuso Seyida Awe Tera ala ka sini kɛnɛya da n'a ma makɔnɔ mɔgɔ bi mɔgɔ dɔ kanu nata kama nka ni musoba min filɛ nin ye a ye Sulemana kanu k'a sɔrɔ nata tɛ a ye Sulemana kanu k'a sɔrɔ an ɲɛw ma da ɲɔgɔn kan a bi san kelen bɔ Awe i bi fo makɔnɔ n'i y'a ye nin kɛnɛ in fana sigira a sigira dugutigiw ka dugukolo kan wa alimamiw fana ka jɛn kɔnɔna na diinɛ baara o bi sabati ka daminɛ groupement des leaders président d'honneur la ni o ye imam Saad Dumiya a n'a membre bɛɛ lajɛlen an bi bɛɛ fo an tɛ ɲinɛ an kɔ dɔn ne filɛ misiriba min na cɛba min ye misiri a baara kɛ ka kɔn bi ye alhaji imam al-marhum Aba Tera Allahu yahfazuhu a balimakɛ min filɛ nɔna ni o ye imam Hasan Tera ye a bi fo ani foli ka kan ka fara alimamiw bɛɛ kan makɔnɔ tɔn in présidente ni o ye madame Kulibali ye a ka kɔrɔ ni anw bɛɛ ye si la komi n'a fɔ fɛn ka kɔrɔ fɛn cogo min na an ka musokɔrɔba ɲuman fila mama ni nna o la madame Kulibali Kadiatu Kulibali ka fara dɔgɔmuso Awa Tarawele kan ni kalanbolo bɛɛ ani mama ni nna tuma bɛɛ n b'a fɔ n jɛɲɔgɔnw ye n ko baara bi aw bolo bawo Allah subhanahu wa ta'ala ye layidu min di kira ma وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون دينين على دتاي ونيغا دين دي تشيني دينين فلو فلا دينوا اي تيه دين كاندا دين وكان سيغا فيو ko dine mbi sanzoro dine bela jile sanfɛ hal ni flankafo ni kafiru magoya saudi bola makono o de la ngo na sorla cesiri jara kilimbi awla aya ke flay naw cesiri len tedum ayaw cesiri akana son fiyew aka fo awma ko duno aw sama ka kla ka fo awma ko zunza o de la izharu dini layni kele kungle fan kele Izhar Din, c'est une association islamique pour la révélation et révolution. Manil Fard, Manil Wahid, Manil Samad, Manil Majid, Wahed. Maintenant, au-delà de la jeunesse, nous avons jeune depuis que nous avons ouvert. Jeni mina ya labe kata boîte da la mido boîte la nga ngo anyo betu imu kama setigi ala fama ka dine o demeni kam o la nanya ye ka foko muso jora an kokoro minun koko anye kewale minye awla anye layini minye awla boni ala ko bita wa wajibi do anga hakela nanga horonya nanga dignité obi an wajibiya ka jo aw kokoro aw ni foli kaka mama ni na olude association indembawi a denfa oye alhaji Adama Traoré makono odela favori caché izardini kallayini ko min dugulen no islamiyala ko dangene maya chukumina jateminani ke ni iye jateminani ke mogo chama mbi muso jatemine munye kumina fo marsandisi do bi muso jate kumina fo ndiye muso furu kana na yen fei o kuma ne moko nyana na doro abana ango tikira mustafa ti kunyi makono kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anana islamiye ni domina muko fola mi sona ka dakirala
ka tugu ala ko Muhammad kuma min filɛ e da kuma langolon tɛ kuma gansan tɛ nin ye kisi ani kanda o kuma de ye o ye Sayyida Khadijatul Kubra Khadijatu min ni kira ko ne bi waso ni Khadijatu ye baw Khadijatu de sɔnna ne kira la don min na ni makan bɛɛ bana ne Muhammadul Mustafa la Khadijatu ye de a yɛrɛ di ne ma don min na ni makan muso bɛɛ lajɛlen ye o yɔrɔ ma bɔ ne la Khadijatu de a ka nafolo bɛɛ lajɛlen bila ne kira Mustafa ka disposition na don min na ni makan bɛɛ lajɛlen y'u ka dɔrɔmɛ kelen kelen jɛ ne kira la ko wa ala ma da o ma ala ye ne Muhammadul Mustafa sɔn den barikamaw la ka bɔ Khadijatul Kubra denso sanu na makɔnɔ o de la minnu bɛ a fɔ ko musoya ye koni ye musoya tɛ koni ye ani fo musow de k'a dɔn ko silamɛya yɛrɛ de ye bonya di musow ma diinɛ foyi ma bonya min di musow ma ka kɔn silamɛya o de la makɔnɔ silamɛya lajɛ a ye jɔyɔrɔ min di musow ma ka daminɛ depuis muso bangedon fo ka taa se a sadon ma ka da kaburu kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen de ye lafiya silamɛya ka ye cogo n'a ka faamu na ni denmuso bangena silamɛya b'a fɔ ko e dutigi o jɔn ni denmuso ka nafaka ti bɛɛ ye fo ka taa se donna don min n'a yɛrɛ furula ka taa cɛso la ni muso taara cɛso la makɔnɔ cɛ bi jɔ ni a ka nafakatiw ye hali n'a y'a sɔrɔla miliyɔn ni miliyariw de bi muso kunna silamɛya b'a fɔ cɛ min e y'a furu ka na i fɛ yen dɔrɔmɛ fila min bɛ e bolo a don a da fɛ o t'o ye wa ni muso fa fatura tiɲɛ don cɛ bi muso niyɔrɔ fila ta nka hali cɛ b'o min ta silamɛya b'a fɔ muso ye i balimakɛ ye min ta i niyɔrɔ b'a la n'a y'a sɔrɔla muso ye 100 ta cɛ ye 200 ta a balimakɛ a bɛ na o ka so ani balimakɛ bi jɛ balimakɛ ka 200 la makɔnɔ ka o dun k'ale ka 100 in to a bolo jeni de bɛ yen ko o ye hakɛ di muso ma komi n'a fɔ silamɛya diinɛ kira sotigi muso an bɛ Aisha radiyallahu anha kira ko silamɛw bɛɛ ma ko an bɛ Aisha ye ne kira sotigi muso ye ne kira furumuso don wa n ye a ladɔnniya n ka silamɛya dɔnni na aw mako bɛ diinɛ dɔnni min na Aisha ma a b'a sɔrɔ a bolo an bɛ Aisha balimamuso Asma bintu Abi Bakr o kun ye diinɛ musoba dɔ ye makɔnɔ silamɛya jɔra ni joli fɔlɔ min ye o ye cɛ joli ye wa cɛ joli tɛ dɛ Sumeyata de joli bɔnna silamɛya in nɔfɛ Sumeya makɔnɔ jugu ye fɛn bɛɛ da ka silamɛya in nɔfɛ a ko ne dara ala de la ka da Muhammadu Mustafa la hali n'aw ye fɛn bɛɛ da ne Sumeya kan ne ti dɔrɔ n di yira bawo Allah subhanahu wa ta'ala ko ten ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun makɔnɔ ala ko i k'a dɔn setigi ala fama ka waliyu olu ti sira u ti jɔrɔ nka an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ i bɛ min mɛn ka caya k'a kɛ komi n'a fɔ waliyuya dan ye cɛw dɔrɔn ye o de la Muluku Solomana ko o ye nkalon ye muso waliyu tuma dɔ la i b'a sɔrɔ o ka ca ka tɛmɛ cɛ waliyu kan muso waliyu ye muso ye min ye ala kota se to a ye k'a to yen Allah subhanahu wa ta'ala kama muso waliyu ye muso ye min y'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛ se ka n ka se boli furu cɛ kan nka n y'a to yen furu bonya kama o ye waliyu ye setigi ala fama tere o ye jeniw ye minnu bɛ ala labato ka kira ka bilasiralikanw ka olu minɛ ka baara kɛ n'o ye e bɛ se ka waliyu fɔ cogo di Mali kɔnɔ yan k'i bɛ dili umu bɔ a la dili umu min ni ale fa de kɛra Muhammad bin Abdullahi Suadu ye Muhammad bin Abdullahi Suadu min ni a wasora k'a disi gosi ko ne Muhammad bin Abdullahi Suadu ala ye koba dɔw kɛ ne ye o ye ne Muhammad bin Abdullahi Suadu ne tɔgɔ ye Muhammadu kira Mustafa tɔgɔ ye Muhammadu ne Muhammad bin Abdullahi Suadu ne fa tɔgɔ ye Abdullahi ala kira fa tɔgɔ ye Abdullahi wa ne ba tɔgɔ ye Amina kira Mustafa ba tɔgɔ ye Amina ko waliya kɔnɔna na a nana yɛrɛ ne Muhammad bin Abdullahi Suadu la ko denmuso kelen pewu ani denkɛ cɛ 12 ko n ka choix kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ
ko walasa ne ka bonbe ɲɔanya dɔ ka fara kan ni kira Mustafa ye o kuma kira fatura ka denmuso kelen min to a kɔ n'o ye Fatimatu Zahra ye Fatimatu min ni kira ko Fatimatu ye ne kira Mustafa sugubu dɔ de Fatimatu min ni alakira kun min bɔ ka taa kɛlɛyɔrɔ la a bi foli da bɛɛ ye a bi kanbɛda kɛ bɛɛ ye ka sɔrɔ ka kanbɛda laban a denmuso Fatimatu Zahra de la alayha salam wa ni kira kun min segin kana kɛlɛyɔrɔ la n'a bɛna du kɔnɔ makɔnɔ a bi fɔlɔ kira denmuso Fatimatu de ka so la ka sɔrɔ ka don a ka du kɔnɔ o kuma Muhammadu bin Abdulahi Suadu ko kira taara ka denmuso kelen min to a kɔ kira ma nata denkɛ ko la wa denkɛ ntanya ma fɛn bɔ kira jɔyɔrɔ la Fatimatu kelen kira wasa o la Allah subhanahu wa ta'ala ko kira ma tumana mina ni kira Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a denkɛ bɛɛ lajɛlen danyana Allah ko Muhammad inna a'tainaka al-kawthar aha ko Muhammad i kana dimi i kana huzunu anw ye kawsara dima oho abila kale ko kawsara ye aljina kɔji dɔ ye nka sigi kana ni nana dictionnaire arabe kɔnɔna na kawsara kɔrɔ wɛrɛ bi ala tuguni ni o ye bɔnna caman ye o kuma kira bɔnna caya Fatimatu Zahra alayha salam ale de ye kira bɔnnaw caya o kuma Muhammad bin Abdulahi Suadu ko ne bi dili umu ta o la dili umu tɔgɔ yɛrɛ de ye Fatimatu makono e bi muso waliyu bila mini nga 8 mars c'est tola flay ba me doron ko ka muso ka droit réclamer ka muso ka droit revendiquer amba fa ambala ka wiye aka droit ti soro yoro chini Muhammadu dinete ni munyi minu mbala kale ko ka muso ka droit di uma ay jatemnani ke olu de ka pano publicitaire la sirabakaw ka ani mbedaka ibi muso langulo photo de noroli minnu bi Allah kale ko ka muso ka droit ka sigi uma makono e ka jateminɛ kɛ réseaux sociaux ninnu na ni ye appel kɛ appel kɛmɛ o kɛmɛ i b'a sɔrɔ 90 bɛɛ lajɛlen muso de b'a jaabi makono o kun ye mun ye minnu b'a la kale ko ka muso ka droit d'u ma silamɛya ko muso k'a yɛrɛ sutura a ka bonya b'o de la a ka kɛrama b'o de la nka olu lajɛ olu de ye restaurant dayɛlɛ jamana ni jamana a restaurant dɔw kɔnɔna makɔnɔ mɔgɔ min bi don bɛɛ lajɛlen langolo 12 de bi don a restaurant kɔnɔna la musow ka hakɛ bɛ min makɔnɔ o to yen na Japon restaurant fɔlɔ min dayɛlɛla diɲɛ kɔnɔ restaurant min ni aw bi don a kɔnɔ a don tɔla restaurant in kɔnɔ a bi taa dumunikɛ la nka a bi taa mugutigi cananjɛ kɔfa sin dɔ de dalen sɔrɔ tabali sanfɛ a langolo 12 komi n'a fɔ a ba ye a wolodo cogo min na hali gari silen t'a cɛ la u bi sɔrɔ ka dumuni bila o farikolo sanfɛ aw bi sɔrɔ ka wari sara ka don restaurant kɔnɔ makɔnɔ ka taa dumuni kɛ o farisogo sanfɛ musow ka hakɛ bɛ min musow ka droit bɛ min musow ka bonya bɛ min o de la izhar dini tɔnden don tɔn min ni silamɛya danŋɛnɛmaya ko a ka baara bɛnnen don olu ma o de la makɔnɔ n bɛ to ka misaliya ba di aw ma n ko baara b'aw bolo cɛsiri b'aw bolo bawo aw ye nin baara in daminɛ k'aw to funanya la nka aw k'aw miiri kira Mustafa ka diinɛ min n'an b'an danbeya ka taa o ma kira ka diinɛ nana jeni de jɔra ni a ye musow kɔfɛ jeunes de jɔra ni silamɛya diinɛ ye k'a ta k'a sankɔrɔta kira ka ambassadeur fɔlɔ min ni a y'o bila ka taga Medine sani a yɛrɛ ka taali cɛ o kun ye Mus'ab bin Umayr de ye mɔgɔkɔrɔba tɛ makɔnɔ dɔw ka lakalila Mus'ab bin Umayr a kun si kun ti tɛmɛ san 18 kan o Mus'ab bin Umayr setigi den kun don nafolo kun mi a fa kun nafolo kun b'a ba kun nka a y'a fa ka nafolo n'a ba ka nafolo to yen ko ne sɔnna Ala ka kira ye ka da Ala ka kira la kira nana kisi ani kunanja o sira min yira anw na n bɛ baara kɛ ni o ye makɔnɔ u ye fɛn bɛɛ lajɛlen d'a ka degun ni tɔɔrɔ bɛɛ a ko ne ye hɔrɔn de ye ne ye mumini de ye n bɛ san n ka layidu ni n ka danaya kan o Mus'ab bin Umayr o la n ko aw bɛ to ka o ɲɛnafin bɔ ne na makɔnɔ o tɛ kelen ye aha a filanan makɔnɔ n ko aw izharu dini jeunesse aw bi kira ka sahaba ɲɛnafin bɔ ne na sahaba min ni kira ka saya bana la a ye kɛlɛbolo laban min labɛn
k'a ɲini sahaba bɛɛ fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka tugu ni jeune in de kɔ ka tugu a la ka taa kɛlɛyɔrɔ la ale de ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka général ye ni o ye Usamatu bun Zaid ale fana kun ye denmisɛnnin de ye o la makɔnɔ tuma dɔ la ne ka n sigi ka aw ɲɛda lajɛ n bɛ se wa n bɛ nisɔndiya wa o yɛrɛ ye bato dɔ ye silamɛya ye diinɛ ye o de ye o tuma makɔnɔ o bɛ ka an gɔri ko waati a surunyana nka u ka sabali anw ka kumaw bɛ n'a fɔ irisi motɛriw ni an wulila ka ban makɔnɔ jɔyɔrɔ ko o bɛ sɔn ka gɛlɛya makɔnɔ an bɛ foli barikada tanuni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ Cherifla TV mɔgɔw fo ka au conseil islamique président fo ka groupement des leaders religieux du Mali président fo ka Ansaruddin al-Islamia a guide spirituel fo n'o ye samahata Sayyid Sharif Usman Madan Haidar Allahu yahfazuhu an bɛ a fo a n'a kɔmaw u bɛ baara min na silamɛya diinɛ la ya rabbi ala ka a kɛ silamɛya jɔla ye ala k'a kɛ silamɛya o dɛmɛna ye makɔnɔ an bɛ nabaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo n yɛrɛ ka musokɔrɔba bɛ yan bi ni o ye ba habi makɔnɔ i yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na i ye ba habi tɔgɔ fɔ a bɛ yan ka fara an kɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan ka fara an dɔgɔw kan ani an mamuso fɛn fɛn bɔra dugu kɔnɔ ɲarela ka fara mutugula kan ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la marraine bɛ fo a weyitira makɔnɔ a bɔra fo Bamako kura n y'o f'i ye n ko ne ni muso in an ye ɲɔgɔn kanu ala kama k'a sɔrɔ an ɲɛ bada ɲɔgɔn kan a ka ca san kelen makɔnɔ kanu foyi tɛ yen min b'o bɔ o de la tuma dɔ la ne bɛ to k'a fɔ aw ye makɔnɔ n ko a ye to ka kanu kɛ buna adamaden o adamaden ko e t'i kanu kɛ ayi e ka adamadenya ma dafa billahi bawo a dan ka kɛ ala yɛrɛ ye kira wele ko habibullahi ala kanuba o de la kira majamunikɛla ye ala kale ko haramun alayhi naru qalbun ahabbahu ko mɔgɔ o mɔgɔ ni o ye kira Mustafa kanu ko janɛmɛ tasuma o bɛ haramuya o tigilama kan makɔnɔ hali bi ala ka kanu to an fa ani an ka dugutigi a Sheikh Musa Jara ne fa don makɔnɔ cɛkɔrɔba ɲuman min n'a tɛ saliya dugudenw kun ka kungo ko la don min na an bɛ taa ko in bonya di a ma tile damadɔni a ko ko n bɛ na makɔnɔ hɔrɔnya kuma fɔba a ka ca nka waleyaba a ka dɔgɔ o barikada kelen bi ɲɛsin an ka alimamiba ma Imam Saad Dumiya n taara kariti di a ma n ko alimami Saada kunu tɛmɛna ka kɔn bi ɲɛ i jɔra jɔyɔrɔ min ye solomana ye ɲamana ɲa ma ɲina n bɛ san di ɲina nka n'a ka cɛkɔrɔbaya bɛɛ a ko n bolokɔrɔla degunnen don nka mana kɛ cogo o cogo n bɛ hadi bila ka na makɔnɔ n'an ko an bɛna an niw bɛɛ fo dɔ bɛ kɛ an jugu ye k'a sɔrɔ an ma lawuli o kama arajo tisa la ani karamɔgɔ minnu bɛ wajibi bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ Imam Ahmad Sankare ani Sheikh Kulibali ka fara Imam Guro Jalo ka ko Jalakɔrɔbugu makɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka jamana yarabi makɔnɔ ala k'a basigi ala k'a kolosuma jamana faamaw yarabi ala ka miiriya ɲuman hakili ɲuman di ani u bɛɛ ma yarabi ala ka jamana ni a denw kanu don u la ala ka jamana ni a denw tin don u la yarabi ala ka fɔga bɛɛ sabati u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw yɛrɛ dama ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ala k'an tin don ɲɔgɔn na ala ka fɔga bɛɛ sabati an bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ makɔnɔ yarabi silamɛya diinɛ tiɲɛ ala k'a yira an na tiɲɛ ye
ala ka an balo o kan ala ka an sabati o kan ala ka denbayaw ka an sago ye silamɛya diinɛ ala ka dɛmɛ ni an ye ala ka sankɔrɔta ni an ye ya rabbi ala ka an yɛrɛw dɛmɛ ni a ye ala ka an yɛrɛw sankɔrɔta ni a ye makɔnɔ o la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn ŋaniya sera fɛn o fɛn ye dɛmɛ kɛ ko in na hakilina na miiriya la ani farisogo donni na ka na kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ya rabbi ala ka bɛɛ lajɛlen sara kɛ alijinɛ ye ala k'o kan y'a k'ala bonya kama tiba kanu kama sigi in yɛrɛ la hɔrɔma kama sɔli ala rasul alhamdulillahi rabbil alamin baara in kuncɛlen an y'an ka kuma galama tenkun kɛnɛ yɛrɛ denfaya talen don ka di maa min ma n'o y'an karamɔgɔ Usayi Sise a y'a ka nisɔndiya ani a ka foli waleɲumandɔn don nin kɛnɛ in sigibaw ye ka se nabaa tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ ne kɔni kuma foyi tɛ ne da bi ka Ala fo dɔrɔn min jɔlen filɛ n kɔrɔ ne ka kalannen don yɛrɛmajigi de b'a kɛ ne ka kalanden ye ɲɔntɛ a taara jamana kɔnɔ k'a ka min kalan ne m'o hakɛ kalan nka hali sigine ka bɔ ka kalanyɔrɔ la o bɛɛ la a tila ka na fɔ ne na tuguni ko a ka karamɔgɔ ye ne ye n ko yɛrɛmajigi de ye ɲɔntɛ bi a bɛ min dɔn ne t'o dɔn sabu ka d'a kan a ye jamana min yala ne m'o yala a ye kalan min kɛ ne m'o kalan kɛ nka a ye kalan kunfɔlɔ min kɛ ne fɛ a bɛ k'o yɛrɛmajigi kuma de fɔ o tuma an bɛ a fo a ye min fɔ ko anw y'a lamɔ bi an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ si se ka mɔgɔ lamɔ hadamaden bɛ yen i b'i yɛrɛ lamɔ k'a dɔn nin kɛli ne ne man kan k'o to yen nin kɛli ne ka kan k'o kɛ ni hadamaden y'o sɔrɔ ka ban dɔrɔn a banna o tuma Sulemani y'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ an fɛ fo an tun bɛ ɲininkali kɛ mun de b'i la Sulemani o b'a sɔrɔ ayiwa hadamadenya yɛrɛ fɛ a tɛ fɛ ka don mɔgɔ si gasi la ɔ bi n'an ye nin jamayew nɔfɛ an b'a ye k'a fɔ kunun ale y'a yɛrɛ dilan bi o jaabi de nana bɔ o tuma na an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in sigira minnu tɔgɔ la musoba minnu tɔgɔ la n'o ye an balaka minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye olu kɛlen don aw bolo misaliw de ye diɲɛ laban na sabu ka d'a kan diɲɛ laban in kɔnɔna na ayiwa finman ni jɛman olu tɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bilen ɔ ko an baw ka ɲɛ kuma kelen dɔrɔn de bɛ ka fɔ kuma in kɔnɔna na k'a fɔ an baw ka sabali u ka muɲu u ka sabali n'o kɛra u bɛ min sɔrɔ o kɔnɔna na hali n'a kɛra muso kelen de ye u b'u wasa ɔ diɲɛ gɛlɛyalen don bi diɲɛ surtout Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la i hakili bɛ min na o hakili b'i la i hakili tɛ min na o hakili b'i la i hakili b'a ko min b'i kanu i b'a sɔrɔ o b'i juguya la o tuma na mun bɛ se k'i bɔ bi fo i ba ye min kɛ Seydou Ousmane Madani Haidara de fɔ an ɲɛna ko an ka baw ka cɛw dilan o tuma na a ye ba caman de ta misali la ba caman minnu n'a sɔrɔ a bɛ se ka misali sɔrɔ kɔnɔna na an balakaw walasa ka se ka fɛn bɔ aw la min n'a sɔrɔ o bɛ se ka cɛw dan o tuma Sulemani an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo ani maa ba fɛn fɛn y'u ka baara bila ka na an ka wele jaabi an b'a bɛɛ lajɛlen fo nin parrainage an sigilen bɛ ni nin ye wa ka tila k'a jira Sulemani na ka tɔndenw na diɲɛ fɛn o fɛn n'u hakili b'o la n'o bɛ se ka tɔn taa ɲɛ u k'a fɔ an ɲɛna n'an seko fɛn fɛn an b'a k'a la ni Ala sɔnna ma parce que an ma dan sɔrɔ nin na hadamaden k'i to denmisɛnninya la i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ waati min na k'o bɛɛ k'o to yen k'a fɔ i bɛ ɲɛsin diinɛ ma o fɛn ba de ye an tun bɛ diinɛ filɛ cɛkɔrɔba fɛn de ye cɛkɔrɔba ka taa seli la cɛkɔrɔbaw ka nin kɛ mais denmisɛnw ka duloki bɔ k'a da fo jamana ka taa ɲɛ denmisɛnw ka duloki bɔ k'a da fo faso ka baara denmisɛnw ka duloki bɔ k'a da fo jogow ka ɲɛ k'a ɲini Ala subahana wataala fɛ Ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caya Ala ka labanko ɲuman di an ma a ye denmisɛnw yarabi Ala ka maakɔrɔsi di Ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caya Ala k'o kira kanu kosɔn sɔli ala rasul an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye faaba kɔnɔ Ɲamana silamɛ dɛmɛtɔn jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ f'u ma ko Iziharu Din olu ye wajuli kɛnɛ basigi min bɛnna février kalo tile 29 san 2020 min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn sanga ani waati aw ka ɲamadali la kolosuma ni basigi Ala k'o don Mali jamana kɔnɔ shukran lakum fi amanillah. Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela londi sega tieme fala ka chideme tenya welela londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela na marashi kolomba tenya welela fala ka chideme tenya welela saraga jubu bomori tenya welela